soma. Sei, musa. Awa. Ilagan. Ni ala tam. Laga tile chay. Amina ya rabbi. Laga sawno. Amin amin. Laga barka daw. Amina ya rabbi. Laga anta bango daw. Amin amin. Musa ni dusuman dila bide. Mundun kera. Musa yara e fana. Ni wakati laba ina kabana. Dewe kai sai kambaji ya. Paske kadaka ere kuma chama fone yana Musa. Nga fembe kan toro ni bela jirina de. I dogomso nafigi den wolole. Asibe kan de sonda tasuma kan bisa. Ano de be nafigi am tujula nyogo no fe. Ntaro yo mi fo nyogo ina la de bado. Sura e fa be mi la bado. Ay munye. Andale ne kalam ne ka boni ka dlan sanfe. Ka da duguma. Musa okoro idume. Okoro de ka be fa ka dlan tigene la. Amu. Awo yele ko deo Musa akaka ne ka fiye no a matla bela nya ndegen ka fembe la jelen ka jiga bodlan sanfe kana semine ka ndegen ko bela jelen ke afle ka ne tay ko ballon wallahi ka soka ne ka da ko sawo ka bo 2h du matin ne 2h du matin furuche nyuma jume gwa furu so kele fa wakati la Atlantic ne Amina Ajuta la mo nga na ko ni abe ka ni damne ni ntila bane sabu ni e fa mi kenna mo temi mi nan jela kala ndale ndo konna mama sabali sabe fo o chela de ay ben o e ka fota bane ya ay me fela fi dro ya sabali dro suno ntega fo fo igamo feme aw fa mai wallahi sanugo mai sanugo bi mai sanugo shini mai ne be kuma feme mi na kuma la ngolon taw nte manga fula yera nte fato yo ne ti fato yo Musa me ni e me ka kuma ko ro de kana ni e sanugo e na dro sanugo be ko ro la kenema me na ma dabla kumala na ma dabla kumala wallahi de yala abe shube goya parce que ne be min ke ne bodo glande tigene na ne to kolokolo chelao wallahi bilen to kolokolo la parce que yo damne to la de ni bitain jara ke aba continue ma be na ne soro ya me ame kuma fem abe na ne soro ya ame kuma fem nyame me na folo mama era da do oro de me kuma la sa e fala glante yo ko i bala Bashitila wana. Era fama ere. Nani wana kili joli da isa de 2 semaines de ça. Effectivement. Meni ga satila ke. Ni satila ni ki wori aso. Anga la mer ban. La ga hinana. La ga ya fata. Ala kan yere nya kan ta du. Amina ya Rabbi. Echo di jam tanto de. Ni na wakati sero de ala kalimani adi mako. Masa guru ba mana oni. Ni bani ke le duma sama symphony yana. Mama. Eva robani kisu. Femu ndo mkoshite signaye. Ode kama ne yere ya statue la. Sabula mko chama ni bi. Ni hakite jigolula kibolu ya. Na ni abla statue la. Akachala fe mko chama bai. Yafo. Sala kalimani. Janya kama kamili. Nisi mkerani. Iba robani wakati mkobi tukana masigina jamaa kacha aduni kumano kwa sigerani ikame gelea njani ila fare bodalo ani jenzi sede kesi na kama fini dekishi
filɛ ka dusu dɔ de don ne la mun ye furuko dusu a kun tɛ ne lozi hakili la yɛrɛ ko n bɛna muso wa furuko kuma ma deli ka tɛmɛ ne ni muso si cɛ a fɔlɔ bɛna kɛ ne ka da i ka nin waleya in kan mam a bila i kunna k'i ye ne furumuso Sara, sigiyɔrɔ filɛ nin ye i sigi n bɛ papa wele ka na. I sigi. I sigi se kan kɛ. Kɛ yen nɔ. Ça va? Papa, ni ne terimuso den ye Kadi den. Terimuso min bɛ séparé kɛ. Komi ne kun y'a wele ka n ka situation ɲɛf'a ɲɛna. E yɛrɛ b'a dɔn ne kelen dɔrɔn de bɛ yan nɔ, baara ka ca n bolo. Bon n bɛ étape fana na. N ka k'a denmuso bila ka na a ka se ka n dɛmɛ. N'i ye n yɛrɛ sɔrɔ, n'Ala sɔnna ma n b'a bila. Ok. Problème t'a la. O tɛ baasi ye. N b'a fɔ a ɲɛna k'a bisimila. K'a diyara ye. K'a b'a ka so. Sara, wuli ka tigɛ minɛ ka so. Ajaratu. Naamu, papa. Ne kɔni ye a ka nali lamɛn. Ka d'a kan a nana ka ban. Nka n bɛna kangari kelen da i ye. Bibi in na denmisɛnnin ladon man nɔgɔn dɛ. Bibi in na denmisɛnnin ladon man nɔgɔn dɛ. Sɔn sugu bɛɛ de bɛ da i la. Wa kuma sugu bɛɛ de bɛ f'i ma. Surtout n'i ko k'i bɛna mara i n'a fɔ i yɛrɛ b'i ta mara cogo min na. Bi denmisɛnninw tɛ ci fɛ. U don yɔrɔ n'u bɔ yɔrɔ ka ca, u ka kuma fɔtaw ka ca. I k'i hakili to i yɛrɛ la. N y'a mɛn. Papa, e ka nin kuma nin bɛɛ ye tiɲɛ ye. Nka ne bɛ Kadi dɔn cogo min na, ale maralen don cogo min na, nin ne Kadi. N'a ye ne ja ne bɛ fɛn mun k'a la, foyi t'a la. Kadi ye ne de ye, ne ye Kadi ye. N'o de don kana jɔr'u la. Ayiwa, problème t'a la. N'i ko ten, Ala k'aw bɛn kelen ma. Amina yarabi. O b'a dɔn ne tɛ Bibi ko kulonkɛ la. A banadenya yɛrɛ de ka kɔrɔbaya dɔɔnin. I kɛcogo dɔn dɛ, baara modèle dɔw bɛ kun olu kɛ dɛ. I y'a faamu. N bɛ taa ci dɔ la. Ka na i sama jumɛn la bi? Bibi mago bɛ jumɛn? Nɔnɔ dɔrɔn. Problème t'a la. N bɛ nɔnɔ san ka na di ma, y'a mɛn? Fifi, komi docteur y'a fɔ cogo min na, i bɔra i mago bɛ repos yɛrɛ yɛrɛ i b'i don i t'i da. Ni maa ye maa y'i bila baara la, a fɔ k'i t'a kɛ ko ne de ko ten. N ka kuma fɔ. I ka ci ta. J'espère que vous me dites. Ah, ok. O mana Fifi ka bana ma ɲɛ de ya?
Sanugo kuma an fɛ kɛ. Ami. Ami. Ne b'i deli. I y'a kɛ Ala n'a kira yɛrɛ kama. Fifi nani min filɛ nin sisan. Hali kala kana wɔsi. I ka Fifi don. I bu ni kolo ni ɲɔgɔn cɛ. I b'i wolodenw minɛ cogo min na. I ka Fifi minɛ komi. Sabula ma i b'i bi dɔn nka i tɛ sini dɔ la. Ami. Sanugo. Sanugo. I b'a dɔn fɛn min bɛ ne dabali ban i ka ko la, ka ne tɔɔrɔ i ka ko la, ne Ami bɛ siɲɛ na e ka ko la kun min na. O de ye nin ye. E tɛ min kɛ i yɛrɛ wolodenw ye. Waliden. E filɛ ne k'i sigi kunberekuru fila ka waliden de ye. Nafigiya. Maître, ça va? Ko bɛ cogo di? An cogo di? Alhamdulillah. Est-ce que a bɛ kɛ? Ba ça va. Baasi tɛ. N'i y'a ye seri ma, hali bi n ka muso ka kuma de don. N'i y'a ye an wulila ka s'i ma yan ka n'i deli i ka sabali. Basabu o don o ko min tɛmɛna i ni n ka muso cɛ, a yɛrɛ y'a yira n na a jo tɛ a la. A ye kuma caman fɔ n ye, ne yɛrɛ kuma caman ɲɛ yira a la. K'a yira a la e de ye ne ka maître ye. Ne bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ ka don so, a sababuya bɛ bɔ e de la. Donc n'i y'a ye n nana, muso de don, a bɛ se ka fɛn bɛɛ tɛmɛ mɔgɔ ni i kanubaga ni ɲɔgɔn cɛla la. Ne b'a dɔn n tɛna se ka foyi bɔ ne ni ɲɔgɔn cɛla la. An ka teriya kɔnɔna na, maître ni ko caman kɔnɔna la quoi. O kama n nana ka na yafa deli fɛ. N bɛ yafa ma Ala n'a kira kama. Wa a tɛ dan ne yɛrɛ kelen ma dɛ. A yɛrɛ fɛnɛ bɛ tɛmɛ, a bɛ yafa deli fɛ. Parce que o de y'an ka gɛnni kɔnɔna ye. Yafa deli ne fɛ. Lozi, o don ne ye mun k'i la ne jo t'a la. Ka d'a kan hali ni ne tun t'i dɔn, ni ne ci ne kun man ka ban. Sabula ne kɔrɔ de y'i ye. Mɔgɔ bonyabaliya de nin bɛɛ lase ne ma. Sanpɛrɛ. Namu. N'i bɛ muso furu, nin de y'i ka muso furu ta ye. Sabula fili ye tiɲɛ. Bɛɛ bɛ fili. Nka mɔgɔ min bɛ jɔ a ka fili kɔrɔ ka yafa deli, o ye mɔgɔ ɲɛnama ye. Wa n b'a f'i ɲɛna, i ka fɛn ɲuman, i m'a kɔlɔsi, dɔ b'a minɛ i la ka taa n'a ye. Maître n diyara n ye kojugu. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. I yɛrɛ k'i hakili to a la. Nin de ye n ka maître ye. N'a ye fɛn o fɛn f'i ɲɛna, a bɛ i n'a fɔ ne de y'a f'i ɲɛna. Donc an bɛ sira Bɔlen kɔ a la, i tɛ jiginna foyi sɔrɔ n na. Sira b'aw bolo. An bɛ taa. Papa, a dun kɛra cogo di? Asi, tɛ se ka faamu. N'i ye ne ye dugu ma bi, Fifi ka ko de, o de ye ne se dugumana ma. Ka d'a kan ne tun bɛ ka aw ba de deli, n'a k'a janto Fifi la. Sabula Fifi ka ko ka bon ne ma kosɛbɛ, komi aw yɛrɛ ka ko ka bon ne ma cogo min. F'a ka dɔn k'a fɔ ko Fifi ye waliden ye. N'i ko waliden, Fifi fa tɛ yen, a ba tɛ yen. Fifi ye fala de. Mama, n'i ye ji bɔ fala ɲɛna, Ala sɔnna wa Taala t'a to i la fo lahara. Sabula ne yɛrɛ wolokɔrɔmuso den fana de. Kɔsani na ko mun ye Fifi sɔrɔ,
Fifi bɔra bana min na ne tun t'a dɔn ni e yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'i ka cɛsiri waliden tun bɛ na se fo Fifi dira ne ma wa ne b'aw minɛ cogo min na a ka kan ne ka Fifi minɛ ten ni ko ye Fifi sɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye a kɔlɔlɔ bɛ aw yɛrɛ sabula aw ye ne wolo den ne ko k'o kuma ye ɲɛfɔ ba ye n nana n y'a deli nka ka sabali a k'a bolo la dusu kan n'i ye ko kɛ waliden ala b'a se n'a ka waliden ma Sanogo i bɛ so la o yanni k'i cɛsiri o la k'i timinanja o la kɛlɛ i den min sigilen filɛ kɛrɛfɛ ne m'o fɛ yen na o sɛbɛnmɔgɔya de ka di yan e yɛrɛ woloden tulu ka kungo ye parce que e mago foyi t'ulu la nka waliden dɛ i cɛsiri o ka ko de la i woloden filɛ nin y'a ɲininka a bɛ walicɛw de bolo ka yaala wa walicɛw de f'u muso bila kanga da ne so kɔnɔ yan a yɛrɛ sigilen filɛ i dabɔ n ka kuma la a tɛ k'i kɔfɛ o a sigilen filɛ o de y'a to i jija n'o Fifi ka ko la ne dabali bɛ ka ba i la ne bɛ k'i la ne dabali bɛ ka ba i la i ka du ci dɔ la i yɛrɛ ɲinɛ ma k'e ye du kɔnɔ den fa ye e yɛrɛ jumɛn ye den fa ye cɛ min yɛrɛ mago t'a ka du la n'a ye ne Amja ne bɛ ka du feere cogo min ka di ye parce que e t'i ka du kɔnɔ a ye taa ɲɔgɔn ye den jugu ni fa jugu de bɛ taga ɲɔgɔn fɛ a ye taa ɲɔgɔn ye mɔgɔ lankolon ne yɛrɛ nimisalen e ka furu la ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Mam, baasi tɛ baaraɲɔgɔn y'a ŋaniya k'u bɛna bɔ n sini e ni ne fila de bɛ du kɔnɔ yan a kɔni ka di n ye n'o y'a sɔrɔ programme minnu b'i bolo i ka se k'olu kɛ joona ka bɛn u na kuma ma sabula n'u nana tobiliw kan ka kɛ n t'a fɛ ka tobili di mɔgɔ wɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛ k'a kɛ a ka di n ye u ka na du kɔnɔ u ka n'i sɔrɔ an yɛrɛ k'i yir'u la k'i ye n balimamuso ye n'o tɛ k'i ma baasi n'i bɛ se k'i ka cimisɛnninw gérer yan'u ka na o bɛ diya n ye kojugu. Umaru i teriw bɛ ka na yan sini ne ma sɔsɔli k'o la min y'an bɛɛ jɛ ye e ni ne fila bɛɛ dama ka kan dumuni nka u ka nali fɛn mun ye de ko ne kan ka ciw dabila ko puisque k'e teriw bɛ ka na tile fɛ yen o ma nɔgɔn ne ma dɛ ne ka sini ciw yɛrɛ ka ca kojugu puisque galadonna yɛrɛ kan ka na so kɔnɔ sini ka na ne ka fini don gala la an bɛna fara k'an b'u don ɲɔgɔn fɛ bon cimisɛnnin dɔw bɛ n bolo fana kan ka min kɛ sini e bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini mun bɛ ka tobili kɛ e ko k'e bɛna ne yir'u la k'i balima don i teriw nali de bɛna to i bɛna ne yir'u la k'i balima ye ne yan e bɛ ka balimaya jɔyɔrɔ jumɛn ta i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ so in kɔnɔ yan nɔ ne se tɛ i teriw nali la dɛ mais ne ka tobili k'o bɔ a la mɔgɔ wɛrɛ ɲini o k'a kɛ i y'a faamu en tant que Umaru e ni ne bɛ ɲɔgɔn kan yan e m'i da bɔ ne ka kow la i ka ne to n yɛrɛ ma ji tɛ boli ka yɛlɛ kulu la depuis Ala ye diɲɛ da conseil tɛ se ka bila ɲɛ sen ne kuma min f'i ɲɛna o y'o ye mɔgɔ wɛrɛ ɲini o ka tobili kɛ n'a ka di hali ni teriw nana sini hali n'i ma n présenter u la ko ne y'i balima ye puisque i tɛ k'a yira ne na du kɔnɔ yan nɔ k'i kɔrɔ de ye ne ye donc n to sugu la o ka di n ye kojugu est-ce que i bɛ k'a faamu kɛlɛ tɛ woyo tɛ Mam, ne min ɲininka nin kuma caman si la mais mun de bɛ o geste mun de bɛ e b'o fɔ ne kan ne mun kelen de tiɲɛ ye n ye mun tiɲɛ ye mun bɛ ka na ni nin bɛnbaliya ninnu ye Umaru i b'i yɛrɛ de ɲininka o la mɔgɔ bonyabaga de bɛ s'i la hali ni filen bɛ dabiri ne da la a bila i kun na ko ne ye fiɲɛ sama ye i bɛ ka n kuma faamu ne ye ne dɔn i kɔrɔ ye i b'i dɔn dɔgɔnin ye a ka di i to to a kɛ to ci bɛ ne la wala si tɛ foyi tobi
mɔgɔ 2 dɔrɔn de bɛ yan ko ninnu ka minɛ ko tɔgɔ ka ca dɛ ni nabali ne yɛrɛ fɛ ne donna nana yɔrɔ la k'an ka tile 2 de kɛ k'a lafiya nka ne na don bɛɛ o bɛnna baara ma baara bɛ ne bolo nin bi mun na yan dɛ ɲɛ bɛ ne mun na i nana ne fɛ yen i ɲɛ jɔ ne la kuma min ma sali la n tɛ fɛ k'i daga la wa n bɛ yan Bamakɔ teriya n sira n'a ɲɛ i ɲɛ bɛ ne yɛrɛ mun na taa yɔrɔ kelen dɔrɔn de kun bɛ na nka sisan n tɛ ka taa yen yɛrɛ o t'a gɛlɛma yɔrɔ ye dɛ a gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ye Bamakɔ cɛmisɛnninw n'u y'i ye u b'u nɛn de du kɔrɔ i ka ɲi na i bɔra ta i donna ta n t'o damana dɛ i y'a faamuya haya tanti ne yɛrɛ tɛ denmisɛnnin ye o ko ninnu na koyi ne b'o bɛɛ dɔn ka ban Sara n y'a f'i ye cogo min to n ta la n y'a mɛn tanti n taa sugu la ka na ka segin ni nin na ani tilala minɛnɔgɔ ko ninnu na so kɔnɔna bɛ yen i b'a jɔsi awɔ n ka fini damadamani yɛrɛ nɔgɔlen don i b'olu bɔ ko ne tɛ n daminɛ ka di dɛ hali tɛ ka sɔrɔlen jɔ Mamu, a bɛ n'a fɔ e t'a mɛn dɛ. I taara an fɛ yen nɔ ka taa nkalon ta ka da n na. O kɛra siɲɛ fɔlɔ ye. O m'i bɔ. I bɛ tila ka segin ka taa tugun ka taa nkalon wɛrɛ ta ka da n na min ni kɔrɔlen tɛ kelen ye. Nka Mamu, muso bɛrɛ ye 4 de. Sabanan yɛrɛ tɛna sɔrɔ la kuma tɛ 4 ma. N'Ala sɔnna ma, e bɛ fɛn wɛrɛ y'i ɲɛ la min tɛ nin si ye. Convocation filɛ. Min don i bɛ taa ɲɛ dɔn. Ni I bɛ taa tɔ ɲɛfɔ tribunal la n'i y'a mɛn i bɛ nkalon wɛrɛ ta ka da n na kɛ komi ne tɛ ka se ka n yɛrɛ bɔ o nkalon na n'an sera tribunal la Mamu e bɛ taa tiɲɛ woloba ne bɛ ɲininka o est ce que fa t'e la fa bɛ e de la i bɛ bɔ aw ka so ka n'an sɔrɔ fo yan hali foli i t'a kɛ i bɛ tila ka n'i jɔ da la mana ka fɔ ko ala da kun so ma i sɔrɔ i cɛ ka so Mamu ne kun b'o kelen de kɛ ne ba kana da ko mɔgɔ so ma na ni fɛn wɛrɛ min tɛ ko mɔgɔ so ne m'a minɛ wa i m'a di ne bolo ma o bɛɛ y'i kungo de i y'a faamuya ne m'a minɛ wa e m'a di ne bolo ma kana da ko mɔgɔ so ma dɛ taa troisième arrondissement de ka taa polisiw cɛ ka na n'a ye i y'a faamuya t'olu cɛ ka na n'a ye a ka di e ye cogo o cogo e k'a kɛ ten e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ye Mamu e fɛnɛ bɛ k'i yɛrɛ i b'an ka so yan nɔ dɛ a tɛ kari kɔnɔ dɛ est ce que i bɛ k'a faamu fɛn bɛɛ ni Ala ta cɛ ne ba bonya de kama ne y'i e ba bonya i bɛ se n'an zun e ba bonya i ba bonya da kɛrɛfɛ a bɛɛ ne ni Ala cɛ i ba bonya da kɛrɛfɛ e b'i yɛrɛ kɛ jɔn ye a ɲɛ bɛ k'i yɛrɛ kɛ jɔn ye e b'i yɛrɛ kɛ jɔn ye e b'i yɛrɛ kɛ jɔn ye bɛɛ ni da bɛɛ ni minɛ bɛɛ ni minɛ b'i faga ni ma kɛ ha ni ma kɛ ne tun bɛ e fa yan n'a fiyɛ o kabakuru tɛ sa bɛɛ i bɛ se i b'a dɔn ha ne bɛ k'e lajɛ tan mun bɛ ma mun de kɛra Aïcha mun de bɛ yen ne ka kɛlɛ kama ayi ne tɛ se ka bɔ a cɛ o dabila o dabila bi kun ka ka di fɔlɔ bɛ la o dabila sa i bɛ se danga ne ka dabila ne ka i bɔnna ma i bɔnna dɛ a bɛɛ tɛ de yan wari jɔn ma fi ka taa dɛ Zan, Wasiru. e mun faamu logique aw don action in na Misiri da fura ni kaburu bintiga. awɔ Hakilina ɲuman don. N'a kɛra barajan mun de y'a kan an b'a baraji de sɔrɔ. mun bɛ yen Zan, ne b'a la k'i ɲini fan bɛɛ. Ne min ye i terikɛ de ko n ma k'i bɛ sɔrɔ yan nɔ. Ne ma fɔ a kana yala ka ne ɲini yan. Ma ni tanti de bɛ ɲɔgɔn na. U bolo sera ɲɔgɔn ma ka ban yɛrɛ. Zan, musokɔrɔba 2 minnu bɛ ɲɔgɔn na ninnu 2 bɛ y'i baw de hali n'o y'a sɔrɔ kelen de y'i bange mais n b'a ɲini fɛ kana taa to yan sinon n'i taara n'i ma s'a kɛcogo la i bɛ sɔn ka danga sɔrɔ o 2 bɛɛ fɛ dɛ
Mun so ɲɔgɔn ma? Ah, ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɔra école la de ka n'u sɔrɔ mankan. Ni y'a semaine kelen de don o don u bɛ mankan. Sigiɲɔgɔn b'u kunkolo da kogo la k'u lajɛ sanga ni wagati. Sigiɲɔgɔn mana fɔ k'u k'a dabila mankan bɛ da de. Mankan bɛ tila ka wuli kɔfɛ tuguni. Denmisɛnnin fitininw dun de bɛ so kɔnɔ. Taa n b'i sɔrɔ yen. Zan ni ne taara ni e ma na dun. I ka taa bana. Zan ni e ma na dun. Ne de k'i ma ko ne bɛ na. I ka taa bana. Zan m'i deli n'an ka taa so. I ka taa bana. N bɛ na. Seru. Aiza. An ka lexi ka saya. Ni ba fila an ka dusukasi bɔ a la. A tɔ b'a dɛ. Diɲɛ don o don mankan. A tɛ kun mɔgɔlefin dusu fɛ. O de y'a to ne ye du bila pewu pewu. Ka don bɔlɔn kɔnɔ. Mankan bɛ ka n tɔɔrɔ kojugu. Zan, nin ye den kɛ nin bɛɛ lajɛlen ka wajibi de ye. Zan, nin kan ka k'i ma conseil de ye. Nin man ka kɛ i du bila sababu ye Zan. Dusukolo min b'i la, i kan ka taa so k'i ka dusukolo in labaara pour que i mansa fila bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogo min na ka bɛn sinsin aw ka du kɔnɔ. Asi. Ne tagali dɔgɔtɔrɔso la ani bi cɛ dugu ka fɛn camanba de kɛ ne ka sɔrɔ i fa t'a kalama malgré tout ça hali n'o y'a sɔrɔ i ba de ne bugɔ ka ne bana fo ka ne kɛmɛ tɔgɔ in na tan ne b'a ɲini fɛ i kana na gasi. Fifi. Tiens, yɛrɛ la, soyez la bienvenue. I ka nali a diyara ne ye kojugu. Wallahi. Waati min i kun tɛ yan nɔ, ne bɛ min ɲininkali kɛ tuma bɛɛ. I ko mun ma duwawu don k'i ye. Ne duwawu de kɛ, ya Rabbi. Diɲɛ don o don i ka bana, nka i kana na sa dɛ. Ni e taara dɔrɔn, so in yɛrɛ de bɛ ɲɛnafin. N'i bɛ yan, n'i ka ko n'u fana kɛ, i ni mama bɛ fɛn minnu kɛ dɛ, olu bɛ ne laɲɛ. Musa! Plus jamais! Tu ne vas là! Tu ne vas pas là! Ni ma miiri k'i nana sisan i bɔra yɔrɔ min b'i segin k'i bila ka taa manamana mɔgɔ ye yafa n ma
Asi. Ini siapa? Ampe Musa ya. Musa tayar tapi video ya kan kami pipi buat. Musa. Musa. Ini munye. Musa kane buka. Ini munye. Musa. Musa kane buka. Allah. Musa kane buka. Musa. Dilay be aminore. Allah. Allah. Musa kane buka ati. Ni be aminore Musa kane buka. Ouais, Lozi. Ne dun nana ne ma jai fo. Jamais vu. Zantaro fe. Ka bana tanti be nyogona. Atara ka ta solution wala pour ko mangam se ka ban cogo min na. Seru ne mi ɲininka nin bɛɛ la. Ne ko i ma jamais min. Ne jaabi o la simplement. Ko wɛrɛ minnu b'a jukɔrɔ ne mako foyi t'o la. N'i y'a mɛn ne Lozi. Ne sigilen n'o nɔ la bi. Foyi tɛ ka bɔ kow la fo dɔ bɛ ka fara a kan. A sababu tɛ dɔ wɛrɛ o. Ne mako tɛ waliko la. Affaire minnu bɛ ne kun kan. Ne bɛ baara kɛ n'olu de. Ne mi ɲininka nin bɛɛ la. Wa nin ko sugu man di ne ye. Lozi, n'a sɔrɔ n ka kuma y'i tɔɔrɔ, I bɛ yafa n ma, mais n y'a fɔ nin fɔcogo la pour que I ka se k'a faamuya de. N tɛmɛna misiri fɛ. U ko n ma ko n ka denmisɛnninw taara yɔrɔ fɔ. Vraiment a diyara n ye. Aw m'a kɛ ne kama dɛ, aw y'a kɛ Ala de kama. Ala k'aw sara. Lozi, ne y'an bila fɛn fɛn na, o kɛli y'an ka wajibi de. I b'i labɛn Seydou. An bɛ taa foli kɛ an ka duba la. N y'a faamu. Enjoy. E kan farga fitini. Bidon wono jide be dima. An do be banaya. Ali an te laye kan nyanyi mana. Kuma te bidon wono jima. Fifi. E na wakati ni santa dianga donne. Fon fe durer wore ababu. Me kabi do na so ngono yisigia. Imi yisi mo kono ro katane kadala, katane amifu. Sisan sa ne bɛ ne ɲininka Fifi. Walima dun a fɔra e ko dun ye e de ta ye. Ni min ka kuma la nin ko nin ye foutaise de n tɛ nin fɛ dɛ. Fifi sɔgɔsɔgɔ misɛnnin ninnu dabila n ka kuma fɔ bani. A fɔra e ko tigi tɛ dun in na de ya. Wala bɛnkɛ de y'a f'i ye ko dun ye e ta ye, ko dun tɔgɔ bila e tɔgɔ e ta la. A papier kɛra tɔgɔ la. Mais a ɲɛna. E tɛ ko ko bɛ nin ko la sa ne ko de don. Ne ma kojugu k'i la kabi sera yan. Nka ne bɛ e ɲininka ni Ala cɛla la sa sisan. Min bɛ e yɛrɛ dinɛ ni ŋaniya la ni Ami ma de. E k'o fɔ ne ye tan dɛ, Fifi. Min bɛ e kɔnɔ ka ɲɛsin ne Ami ma tigi dɛ, e k'o ɲɛfɔ ne ye tan. Ne y'o dɔn sisan bɛɛ bɛ lafiya. E bɛ ka taa min? N tɛ kɛ ne la dɛ, I sigi yan. I sigi ka ne ka kuma lamɛn. E filɛ nin ye, e ye mɔgɔ la, et puis n ye foutaise de, i bɛ foutaise de kɛ ne na.
ka tigɛ adamaden na o ye tiɲɛ fo k'a to a tigi kɔfɛ e y'o de yira ne la sisan Fifi ma wolo ka so degere ye fɔlɔ dɛ muso min b'o kɛ ni Amina walahi muso min b'o kɛ ni Amina o ba ma wolo fɔlɔ i ka misɛn o la hali cɛ min nana ni e ya n'o ye Sanogo ye n'o y'i bɛnkɛ ye Sanogo tɛ se ka foutaise kɛ ne na i ye n ka kuma mɛn yan n'a da ma kɛ nin ye n'a da ma kɛ nin ye i bɛ min ɲini i b'a sɔrɔ ne m'a fɛ ka fara ka bɔ Fifi la e mago bɛ mun de la Sanogo ne ma fɛnkɛ Fifi la o e bɛ tila ka nin dala minɛ de ne ma fɛnkɛ Fifi la Ami dala minɛ la ne m'a f'i ɲɛna Ami ne m'a f'i ɲɛna a ma daminɛ fɔlɔ malangolo bilalen filɛ nin ye kana kasi kana sira kana jɔrɔ tant que ne bɛ du in kɔnɔ yan walahi foyi t'i sɔrɔ Benge, m'a ɲini fɛ i kana se terrain ma bilen. ko in bɛɛ lajɛlen fana ma ne b'a dɔn dusukun saniya min bɛ e la ala ye lajarabi min d'i ma o de kama i bɛ nin kuma ninnu fɔ kuma bɛɛ a kɛra Asi ye o a kɛra Musa ye o olu kama e ka exemple de suit nka n si tɛ foyi ye n y'a faamu mais ne kan ka min kɛ ne Sanogo kan ka min kɛ ne b'o dɔn aw nana foli kɛ a diyara foli kuma tɛ tɛmɛ nka yafa tɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw ma sanga fo wagati banni kɛra nin y'a semaine joli nin y'a semaine 3 de la n'a fɔra ne ka bɔ extérieur la ka n'a sɔrɔ baba ma foyi kɛ du kɔnɔ yan nɔ an baga fatuli la a yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ miiri cogo di ni ko b'a cogo la ne tɛ kotigi o baba de ye kotigi ye sabula ale de dalen don ne kan ne bɛ yɔrɔ wɛrɛ de o ni ko b'a cogo la ne man kan tɛ ka yan fɛ ko ɲɛnabɔ ka yan ko ɲɛnabɔ k'ale to yan ale de dalen don ne kan nafa foyi tɛ yala yala foyi na ne kɔni tɛ se k'a fɔ ko zun wa n tɛ se k'a fɔ ko bandi don sabula ɲɛmaaya la nka adamaden yalakɛla sɔn sugu bɛɛ b'i la e yɛrɛ ka baba lɛ mun de bɛ baba ni muso ta cɛ jɔn bɛ nin ye palon na k'i den ta ka d'a ma i yɛrɛ ka kuma kɛ hali ni fɛn t'i kun bolominɛyɔrɔ dɔ ka sɔrɔ i la lala mɔgɔw n'u jigi da i kan ne kɔni bɛ se ka min fɔ a ɲɛna ye sabali denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ dɛ mɔgɔkɔrɔbaya yɛrɛ tɛ mɔgɔ dilan ni mɔgɔ tun bɛ fɛn sɔrɔ yala yala la ne tun tɛ taa ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ ka yan to yen dugu in yɔrɔ foyi tɛ an sen nɔ tɛ yɔrɔ min na nka bi taw i bɛ miiri sini de la mun bɛna fɔ i denw ma sini mun bɛna fɔ a ka du ma sini e tɛ fɛn dɔn a la mɛ baba b'a dɔn an ka du ye danbe du de ye k'an fa to balo la a tɛ sɔn hali n'i y'a sara k'a bolo fa jama na a bɛ se ka taa e ta